Femi ale bɔli ka gɛlɛ ni dabali ni dabali y'i sɔrɔ i bɛ se ka wuli k'i jɔ i b'a ɲɛɲini i bɛ bɔ a kɔnɔ cogo min na mais ni siri de y'i sɔrɔ o kuraji b'i bila o kuraji ti k'i la o fanga ti k'i la o barika ti k'i la k'i b'a ɲɛɲini i y'a faamuya siri ye o fɛn siya de ye siri fana n bɛ deli k'a f'i ye a bɛ sɔrɔ ko caman na adamaden dalakan a b'a se mɔgɔ ma adamaden bɔkolo ka kɛwale dɔw a b'a se mɔgɔ ma ani adamaden yɛrɛ ka kɛwale dɔw o b'a se mɔgɔ ma i yɛrɛ jogo ma i yɛrɛ ka donni ko dɔw la komi n'a fɔ sisan mɔgɔ k'a kɛ to muso min b'i laada la cɛ min sera o ma o t'o la o ye mɔgɔ siri jaralakaw ka teli o fɛ i y'a faamuya o bɛɛ ye siri ko ka ca i y'a faamuya n'i ko k'i b'a dɔw ɲɛfɔ a ko ka ca a dɔw tɛ taa kuma kɔ i y'a faamuya o la siri ye o ko mɔdeliw de ye siri yɛrɛ kuma dɔw la siri mɔgɔ ka siri tigɛ farikolo la dusukun siri ti tigɛ o fana bɛ siri mɔgɔ dusukun bɛ siri o ye fɔlɔ ko mɛn ka dusukun siri cogo a bɛ mɔgɔ de ye ɲiniba don bɛɛ b'a dɔn a bɛ ala fɛ a bɛ ala kira fɛ mais gundo la a yɛrɛ cogoya kun t'o ye a y'a ka denmisɛnninya bɛɛ kɛ a cogoya kun t'o ye n'i y'a fɔ k'a bɛna k'o ye a tɛ k'o ye mais dusukun bɛ siri o ye ka don mɔgɔ ni ala cɛ dɔnnibaw b'o kɛ ɲɔgɔn na ka dusukun f'i ye wa ka don mɔgɔ ni ala cɛ sisan mɔriw t'o dɔn dɛ mɔri sɛbɛsɛbɛ b'o dɔn olu ka don mɔgɔ ni ala cɛ n'o kɛra o ye k'i bila malangoloya la bɛɛ b'i tanu i b'a sɔrɔ i ye malangolo ye i tɛmɛ muso la i sigi kuma dɔ la ka kasi di mun y'i bila nin na nimisa o b'a sɔrɔ wari b'a bolo daw yɛlɛlen don a ye relation bɛɛ sira dayɛlɛlen don a ye mais a dɛsɛlen don k'a yɛrɛ bɔ nin kɔnɔ siri bɛ nin bɛɛ kɛ mɔgɔ la a don yɔrɔ n'a taa yɔrɔ n'a bɔ yɔrɔ ka ca an bɛ dɔɔnin dɔɔnin dɔn a bɛɛ la Sheikh Baba Darame ko ni ala y'a k'i la k'ale kɔndɔ ma a ti ɲɛ dɔw la ko ni cɛw y'a k'i la k'ale bɛ se k'a bɔ ni cɛw y'a k'i la ne yɛrɛ bɛ se ka dɔ k'a la i y'a faamuya mais k'e bɛ ka siratigɛlan jumɛn kɛrɛnkɛrɛn adamadenw ye diɲɛ bɛɛ bɛ se k'i wasa don a la alhamdulilayi rabbil alamin adama n delila ka nin d'i ma awɔ n bɛ balo suba ɲɛ cogo ba ninnu ba bɛɛ la ye n bɛ sɔrɔ yɛrɛ i y'a faamuya nin tɛ siri ko dama ye n delila ka n terikɛ dɔ ka baro k'i ye a bɛ Bamakɔ yan sisan ale kun sirilen don ka datugulen don a tɔgɔ a bɛ jamana in kɔnɔ a komi na Mali la yan san o san kɛn kelen tellement ko nana caya a dɛsɛra ka na yan a se ka na jamana in kɔnɔ tugun an y'a dɛmɛ k'a dayɛlɛ siri min b'a la k'a kɔngo ka bɔ a la bi a bɛna Mali la yan Afiriki yan san kɔnɔ siɲɛ 3 siɲɛ 4 siɲɛ 5 i y'a faamuya nin tɛ siri dama furakɛ bana jugu sitanɛ bana c'est à dire ko bɛ adamaden ni laada se n'a k'i ma ka i kunna siri a bɛ adamaden bɔ o kɔnɔ a bɛ daw yɛlɛ ye adamaden maa barikamaw maa sɛbɛlamaw maa hɛrɛmaw o siraw ci i n'olu bɛ ɲɔgɔn ye olu fana bɛ yɔrɔ ɲini bɛ ɲɔgɔn ye o de ye nin ye nin dɔn ne ye nin de d'i ma kosɛbɛ nin bɛ n bolo n taara minɛnba ɲini n yɛrɛ ka seku de ye nin dalu diya n y'a di mɔgɔ caman ma Côte d'Ivoire jamanaw kan dɔw bɛ yen bi ala ye da bɛ yɛlɛ o ye an m'a di maa si de ma ko ala ma ko dɔ jira a la ni dalu ye i mana bana san 40 ko dɔgɔtɔrɔw ko fura t'a la e yɛrɛ dɛsɛra i y'a faamuya k'a fɔ ko an ka Afiriki k'o don ni dalilulen de b'a bala wuli ka bɔ mɔgɔ kan a bɛ adamaden ka siri wuli a bɛ adamaden gɛrɛsɛgɛ dayɛlɛ ka gɛrɛsɛgɛ dilan k'a to i ni maa sɛbɛw bɛ ɲɔgɔn ye ne ni bɛ mɔgɔ bolo a ti ban a bɛ k'i bolo en vie koloba hakɛ dɔ bɛ yen n'i y'o kɛ i b'a to di kalo kalo i b'i ko a la siɲɛ 3 n'i m'a fɔ ne tɛ don bila kalo o ye n'a jɛra i da ye i mana bana cogo o cogo ko dabali don n'i la i mana bana cogo o cogo welekɛlaw k'a hakɛ to dɔrɔn k'o ye dɔnnibaw ye kasara dɔ s'i ma ni mɔgɔ furakɛ mais nin tɛ min ne ye nin de d'i ma ale tɛ min 40,000 mais ma nin d'i ma jɛgɛ ko k'a tɛ min ale tɛ min ma ne kuru kɔrɔ fɔ ne ma tɛgɛ ɲafula kɛ a ye fɛn t'a la mais a ti min quoi i y'a faamuya bon nin ma nin d'i ma mais fɛn fila bɛ taa ni nin dafalen ye
sama ita ni fana yi mi shide kana ngene wo nyere ma so do be to tere bula ni fu don de biji don de biji ni bo frake na fara ko kasa se ga furu ko jina shetan o le ba na ofe ni a furu bi sa wala ni a furu bi ni ke ni ni so o bita ni to ike o ni ya usula ma anana shi nasi ni usula ya fa me ke jogo ba wol ma di sirlendo ku ere ko ni desira ko lo goto be sirin ka nyeyi ibina e ko commencer na ibina ko tiara ni be min ke doro kele mo ke abi fon ke re mi dasira do abela parce que réseaux sociaux do ba mais ka ba o de ga fo wala ni ko ka ake akle hakela na shi mani ndima awo aya partager doro ay jakulu ida tubulendo wala ye jongo se flan non awa akon afen no bara dawla walma sadiri baraka di ka ke bara nyinina walma papier ko nyinin nun fewna ala ka se ka no ya do akola ida nun de make ana ma de da tubule ida aglen do akam awo abi hal jina se no problème mon an so jina se no ko fura glan ka fi publiquement olu boro de ka cha ko ka cha don olu ka ko se ka olu ka fura se ka fere joni na parce que ma do la bita ka soro mata utu da ben ka ka na ngura sire ka na bi bara chaman ke ko sera nunga mais ama afrika taw ka parce que olu yere yu da mana mo wodi ni wolu fura be fi ka do wodo no wodo mais ni ko chaman ke ni ko chaman ke mani ndi fana mani fana dima ila bi ko me e fen chaman ke ka ne jiyo ya famia siri wuli laye an arama de datu leki dere ani ka arama de don ba fa alhamdulillah funi dona tanala ma fen flen ni tanaw bala na la hera ke maw mai bi si mo jena la karamo yo fiyo karamo mo fiyo te fini mai o gudo fana be o donu be ni o glan adi mo ma fi na ka kalwa se fe sunna azam dirane ma ibilisa fe ala ka dana baka wallahi akira ni ya hala sakati mancha ni ya bara ayu ga masa der to fon yi ko nga afala ka ko kama ko nga na muhammad focus mo ko ala ka ke ko ni ya bara danon dave dongo do ala bi dien dumo ko lu wa ya famona masake wala sa ko be mina warna ka ya dine muhammad der ka ke o to ba me nya ke ni ala krai o ko ya klanche kera me klanche make ay na fa ya foto parce ya fa ko ni o ka ka ay flani dia suna zon fla ben ko la kabin hadira ma dona ma sebe ni fa siritigala armade bine ani armade datkuli armade nyagone ani armade mi ko priboro lo ki wala ndalu do me anya be fara nyonga ka ke ko ma ko ngana ya ko ambalele ndo amen be di mo be muna tadi dole ma amanya ya wala ama be amen be di mo ma wa bina ni kelela ni be wa anani be ni tala ni famare ni ko ya famia ni siritigala me ni ko mo ni atabado mo winta wa bina ni kele hal ni gla doy wa keme mo ni fata wa bina ni dama wa bina ni kele mo ni ta wa bina ni kele adia fly do ba wa ni kele fi flana fara ka si fla tetam par fin do vio kele na wum kele mi ko apile hakela na nya be ni fara nyonga pour que amma atasoma mana bona tuko akaduwa ma di mo ma wa bina ni wa kele tabak ya famia don do be se be ni fo rezo ka e a fa ta ni mo jara ni mai ni tai bolo ai do ya la se kana o ya famia amen ni se ka mo binende ni se ka mo binende dawde ni dalbi ni ko ngoro na akelente babale ngoni contrans ki mo do san do ko ka dalu ka ya ga shi gudu ni dalu ndia shi mo bare no sera ni ani era fa ka do era kwala yesu go do fe na nyanya fi wati nya faru kan ami da yanto wolu tere so ami pa ko nyaji ma awo nyaji yere balma ke ma sherif awo bani siri jugo jugo mani mi ni don nyem se ni jugo jugo ke bi bo bambalo ko so ni bake ka balo tige ko no tige ko na ya famia balo le maka jugani ma hadda wali fero nu amana tige eron kero le kama do fina fi finci
I bɛ taa i ci fɛ don o don de i b'a fɔ alhamdulilayi jango i mɔgɔ min bɛ poste baw la place baw la ministère baw la ministère baw kɔnɔ place baw la ni ala y'a don i gɛrɛsɛgɛ la i b'a fɔ alhamdulilayi fɛn bɛɛ de b'a la min yɛrɛ n'a se ɲɛfɔ tabarikala i y'a faamuya awɔ fɛn bɛɛ de b'a la min n'a se an tɛna min bɛɛ fɔ nin kelen o kelen n'an y'a di mɔgɔ ma wurudi dɔ b'a la an b'a kɛ wa n'an y'a d'i ma wurudi dɔ b'a la an b'a kɛ mɔgɔw nɔfɛ i y'a faamuya ni mɔgɔ hali ni maa ba kelen ta wurudikɛlaw bɛ ne bolo ala ye sɔn o la minnu t'i jan ma fiyewu donc n ka wurudi la u b'a kɛ a cogo la wa n yɛrɛ b'a kɛ taa yɛrɛ tɛ ne bolo mɔgɔw ka baara kama taa yɛrɛ a ka dɔgɔ ne bolo parce que an tɛ se ka ye émission na kuma bɛɛ i y'a faamuya tabarikala 00223 78 56 17 00 n bɛ segin a kan aw minnu mako bɛ karamɔgɔ Hamidu Jire la an bɛ ka masala siri kan an bɛ ka masala dabali kan an bɛ ka masala jinɛsitanaw kan an bɛ ka masala minfɛnjugu minɛw kan aw mako bɛ nin dɔnni fɛn o fɛn na an delila ka kuma nin caman kan mais ne bɛna bɔ a ni Sefula fana cɛ ka ɲɔgɔn fifa dɔɔni sabula Sefula bi cogo min bi a b'a fɛ ka Jire lajɛ ka yuguyugu donc nɛgɛjuru sira ye sira kelen pe 00223 78 56 17 00 ni ye numéro wɛrɛ wele o kɔfɛ Jire ka numéro tɛ dɛ ala sago aw sago Sefula ayiwa kuma ne bɛ bɔ kuma kɔnɔ fɔlɔ a ka ɲɔgɔn munumunu dɔɔni kɔrɔ a diyara ka Jire fo ka waleɲuman a diyara a ka ŋaniya ɲuman la a ɲɛsin Imam Jire an bɛ ko kɔnɔ halisa i ko i bɛna dalilu dɔ di ne ma n'i y'a ta n bɛna kɛ cogo di waati joli kɔnɔ i bɛ se ka waati joli fɔ parce que dɔnni b'a lakɛ kan i bɛ waati dɔ fɔ yanni n cɛ ye ko dɔ ye e bɛ se ka waati joli fɔ parce que maaw ɲɛ b'an na den fila ni bɛɛ tɛ jɛ paraparamori ne n'u tɛ taa tugun sɛbɛnmori n'i karalen k'a fɔ diɲɛ ɲɛfɛ i b'a ja yan waati joli cɛ ne bɛ ko dɔ ye émission wɛrɛ an bɛ na ye n'i kariyara kɔnɔ fɔ émission sigitɔ la a filɛ ne do ni émission sigitɔ la n ye nin bila kuma ma nin a bɛɛ de a bɛɛ de kilo wɛrɛ kan ka fara nin wɛrɛ kan ka fara a kan a bɛ fɛn dɔw k'o la a banna nin bɛ k'o fɔ yanni wagati joli cɛ Jire ne bɛ mun ye ne ɲɛnama jumɛn alhamdulilayi Sefula émission sigitɔ la i ko ma k'i bɛ fɛ ka question mun k'i kunna k'i b'a expliquer ni maa ye ne tɛ o kuma ma nɔgɔn ne ma ne k'o fɛn ninnu expliquer quoi mais n ko n'an sigira question yɛrɛ de n'a jaabi na ne ma i bɛ question min ci ne ma o question in kɛtɔla ne kɔnɔ o n'a jaabi de min jaabi ne tɛ émission programme ka sigi quoi ne yɛrɛ tɛ se i bɛ ɲininka min na i kelen kelen n tɛ se k'a ɲɛfɔ mais n'an sigira n bɛ se k'a ɲɛfɔ parce que question n'a jaabi de n bɛ nin d'i ma walahi n'i sɔnna ka charte kan kelen n'a ma kɛ n'i ma bɔ k'a fɔ diɲɛ bɛɛ k'i tigɛra n na o b'a jira ti maa ye Ala akbar mais charte kan kelen charte fura o fura b'i bolo i b'a bɛɛ utiliser dabila parce que n'a jaabira e tɛna dɔn o k'a jaabi fɛn fɛn bɛ n bolo n k'a bɛɛ i b'a bɛɛ jɔ walima n ye kale kuranɛ la bi n kalila lahara jɔ la ne dayirimɛ n ka nasɔngɔ tɛ b'i bolo n'a ɲɛna n bɛ fura bɛɛ jɔ a jɔlen filɛ n bɔtɔla n ye mun n y'o to yen mun t'a bɛ to yen n bɛ nin kɛ yanni tile duuru n'a kɛra min ni kuranɛ cɛ yanni adama ka bɔ ne fɔlɔ b'a fɔ diɲɛ yanni an ka se yan n b'a fɔ diɲɛ bɛɛ Jire ni ne nin kɛ mun bɛ yen mun bɛ kɛ min nin d'i ma i b'a kɛ daminɛ ntɛnɛn su natɔ la ntɛnɛn su mansinw ɲɔni tile 21 ni yɛrɛ ye min y'a la i b'o fɔ n kana foyi utiliser a kɔnɔ kana foyi a jɛ ko siri juguya garisɛgɛ b'a b'o di tile 21 tile 21 an bɛ tila ka sigi yan an bɛ tila ka kɔfɛ ne n'ala an bɛ se ka émission kɛ mais ne n'e ti émission kɛ fo tile 21 o tile 21 ka dafa n'a dafara n'i ye min y'a la n b'a tɔ dayɛlɛ i ye mais gangan ci ne ka siri tigɛ ka dabali cɛ ni kɔn dɔ de jirila dɔrɔn tile 21 kɔnɔ pour que i ka jigi sigi k'a tɔ bɛ ɲɛfɛ o ko ni i m'o fana ye fana fɛn na fana n b'a fɔ i ye moriw jara ne ni mori dɔ ka baro kɛ yan a ye kuma tanu sisan kosɛbɛ bɛɛ di nin y'a damana ko ye tɛ tɛmɛ o kan a y'a faamuya Jire fɛnɛ kabako kɛ bi k'a fɔ an tɛ émission kɛ ko tile 21 ne ka taa nin seli fɛn fɛn bɛ n bolo n k'a jɔ i k'a bɛɛ ye an y'a kan di ɲɔgɔn ma Jire ye hɔrɔn ne ye hɔrɔn n'a kɛra cogo min na n'a ɲɛna jama b'a kalama n'a ma ɲa Jire jama b'a kan ne cɛ caman fɛnɛ ɲɔgɔn bila a ma ɲa dɛ
dɔ ye delila ka ni ɲɔgɔnna kɛ mun ka taa utiliser kɛ ni cɛ mun bɛ fɛn dɔ sɔrɔ n b'a sɔrɔ an ka ɲɔgɔn bila wa an ka fɛ émission na sutura ye an ka ɲɔgɔn bila an ka tɔɔrɔ ma a tɛ tɛmɛ i bɛ dayɛlɛ de fɛ dayɛlɛ i bɛn'o de yala parce que jɛman mɔgɔ bolo ne kelen tɛ dɛ maa mɔgɔ bolo i bɛn'o de yala jɛman ni ne dayɛlɛ la jire bolo jire ye min fɔ n'o yera ne ka kan ka na ni ma kan ka na i kan k'o dɔn adama o tɛ o don imam jire kɛnɛ b'aw bolo a ye taa fɛn bɛɛ bɛ kule dɔ la fɛn dɔ nɔfɛ se fila yɛrɛ dalen tan n'an bolo ko baara tiɲɛ tɛ ne dalen tan tarika maa ka vi ɲɛnama mori b'a fɔ cogo min na tile 41 tile 31 tile 12 kalo 3 n bɛ don miliyɔn kɔnɔ n bɛ kɛ miliyardɛri jire bɛ se wa e bɛ se ka cɛw kɛ ten wa maa kɔni bɛ k'a fɔ fan bɛɛ maa ko to ka wari di foyi tɛ ka kɛ nafolo baara n m'a fɔ minnu b'a fɔ tan n kɔn t'olu ma dɔ m'a défi lancé ne ma jaabi ya dɔ y'a lancé ko tiɲɛ tɛ i y'o tigi jaabi o fɛn ninnu de ka di ne ye quoi ko nin tɛ tiɲɛ ye ne tɛ maloya o la réseau kan ne bɛ kuma i fɛ fɔlɔ n'i sɔnna an b'a to o cogo ye n'i ma sɔn an bɛ na n'a ye réseau sanfɛ o de ye ko dɔ ye nafolo baara ye tiɲɛ ye a tile 3 ta o a tile 7 ta o a dɔnni bɛ yen mais minnu bɛ k'a fɔ o se o tɛ se dɔnni de tiɲɛna o bon ne tɛ se k'a fɔ u tɛ se n tɛ se k'a fɔ u bɛ se fana parce que ne m'a ye k'u dɛsɛra ne m'a ye fana u y'a kɛ n ye fana k'a ɲɛna fana mais ne b'a dɔn a bɛ yen wala ni ko a tɛ yen ne b'a fɔ a bɛ yen mais jire bɛ sa tile 3 ne tɛ se o la a dɔnni tɛ la mais san kelen ka cɛw dan wari la n b'o dɔn kojugu san kelen mais a wari tɛ sɔrɔ maa bolo non sarakati min yɛrɛ min b'a la a wari tɛ sɔrɔ maa ale sarakati ye baden 45 de ye danfɛn t'a don hadamaden t'a sɔrɔ baara bɛ kɛ a bɛɛ bɛ bila ji kɔnɔ bamaw ni jɛgɛw ni jilafɛnw b'a sɔrɔ olu kama ala deli bɛ k'i ye san kelen i bɛ fan bɛɛ kɛ wari ne b'o dɔn n karamɔgɔ mari wari y'a diya wari tɛ sɔrɔ yen wari tɛ sɔrɔ adama bolo wari tɛ sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ ko bɛ na k'o bɛ na ala de kɛ nafolo ala deli ni tiɲɛ bɛɛ a dɔnni tɛ ka yɛlɛ ne bolo a tɛ foyi la karamɔgɔ y'a diya dɔn na a bɛ kunkolo in kɔnɔ ka yɛlɛ ne sara bi a dɔn tun ka kɔnɔ ɲɛ a m'a di ma a b'a diya dɔn na ko o dɔn y'a san 30 ni dɔɔnin ale dan a m'a fɔ a den a m'a fɔ ka mɔ di a y'a fɔ nafolo da ni cɛ nafolo dama tɛ dɛ ale b'i ka da de yɛlɛ ka porte yɛlɛ ni porte yɛlɛla wari muso relation a bɛɛ de bɛ na san kelen kɔnɔ k'i dafa tɛ wa a ye dɔwɛrɛw fana di yan o kɔni o kan ye aw nafɛn aw réseaux sociaux bisa ani hali muru dɔw bɛ yen nɔ bɔjɔlikɛlaw caman bɛ yen nɔ ala ye wari d'u ma mais u tɛ lasara dɔn koyi a ye n'an nɔfɛ a ka dɔ d'an ma karamɔgɔ an k'a ka kow yiriwa a dɔnni bɛ cɛ mun na bi ne b'u cɛ dɔn n'an ye bɔjɔlikɛlaw joli sɔrɔ i bɛ taa don o don i bɛ taa an y'a dɔnniw sɔrɔ yasini gundo la adamaden binnen walima adamaden ka entreprise dɔ digɛn kɔnɔ k'i wuli ne karamɔgɔ mari bɔra y'a dalu de yasi la a y'a di yan kɛfi la a y'a di yan wɔdugu la wɔdugu dalu dɔ bɛ karamɔgɔ y'a di yan n'i y'a dilan k'a di muso ma n'a ma furu a tɛ furu y'a dilan k'a di muso ma n'a ma furu a tɛ furu wɔdugu wa cogo di u b'a fɔ dalu ma fo jinɛmuso mun turu a tɛ furu mun a tɛ sɔn ka furu a bɛ furu mun bɛɛ bɛ jira a kan ayiwa e kan ka tɔ faamu a kɔni tɛ sɔn ka furu a y'a di muso ma a tɛ sɔn ka furu a tɛ tɔɔrɔ i y'a faamuya wajuju b'o kɛ wala minnu b'a fɔ bi k'u bɛ se o kɔni o ye kuma wɛrɛ ye mais a kɔni bɛ yen a bɛ yen o b'a yɛrɛ maa min b'a fɔ olu tɛ se bon o ye kuma wɛrɛ ne tɛ se k'a fɔ o tɛ se cogo di a jiri n'u bɛ se est-ce que mɔgɔw bɛ u n'u ka dalu ɲɔgɔn na peut-être i n'u bɛ sigi wala i n'u bɛ se ka sigi k'o baro kɛ a ma ɲɛ kun kɔnɔ o b'o ɲɛ f'i ye mais walahi nafolo finman dalu walahi a bɛ yen est-ce que bɛɛ yɛrɛ dara nafolotigiya kama parce que k'a fɔ nafolo baara ka kɛ a finman bɛ yen ala ye bɛɛ d'a kama ala ma bɛɛ d'a kama mais a bɛ yɛlɛma e kuma ala m'a fɛ yamuhu Allahu ma yasha'u wa ala ye dɔw da yɛrɛ a y'u dan cogo la a y'a sɛbɛn lawhul mahfuz la karisa ti kɛ foyi ye mais a ko yamuhu Allahu ma yasha'u ala ka yasha'u ni n'o dingɛ dɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ u b'a jɔsi dɛ k'a fɔ ko nin tɛ se ka kɛ ala deli la o de tɛ tiɲɛ ye a ma fɛ yen Seydina Musa tile la dɔ sera a ma k'a ka ala wele a ye pour que a ka den sɔrɔ a taara ala fɛ yen ko karisa ka den ko ala ko ma den d'a joli la ko ma den don a ma den don a sɔrɔ
don baro ngana o masaka kele fe kana afeka basaka don ba bunya ka fenga e ako yi mu fe ka fo nga fo ala ka ala ka ki ako ne bi mi fe ne ba fo ma fi ka fo ala ka ki musa ya fo yin ko ala ko ka mo o lati ni ko jume ko dengo de bena ko ala ma dendo na ko nyanya ala taala fa ala ka dendi ma sey den so cetera musa ta ala no fe ka question ka ala ko ala ko ene ni ngadi me nande waye ene ni ngadi ma imande ya famia la sarala ne la sarala tiku ne we nyana u bara no we bara minke ne ya ko e min sika ke fi marbo ya ko ke ninya ko mun sika ke ne ya ko do ke no so ko ya sugun zo ya je na le barkai modo de be antafo suno wallahi don ba de sika jamana fara nyonga don ba hakka woni ba ti guro wa ne rega tribira na de don ba hakka de sika jamana bi ka fara nyonga folo la don ba ti de lumbe e shegu do tumi san jamana in kai no a shegu in de ye hamidu su tarafi shela laji kata aye akume akabunya na kamanya martaba hamidu su ya me hamidu su ya duni ko ya tara afrika ta so abaga ni lo se de chani hamidu su kwama kawo mi fa na nyonyi agogo shela agogo kawo mi ko bike ko asenjita amaro ya ko shimene ay ko shimene ay ba aye ala yi karama do ke amiru nuye kwa ay karama do ke aka jeni mambe aya atega shinya ko jama min ba bo shinya la ko ta kwa khayra de men ko amiru shinya la ki fendo kwa mi ko shi sima mata ay ko shi min tan dama do ay feno jira amiru la net no foya ni o fo shi ni do bebe min sila ko ka bo arma do ma fa amiru yo feno jigi le a côté là ka kun ta do sorti en ko ma bse kan jira mala amiru yo foya ale shara la jide ko atoka utaraji na ko eski ko don ba kele mi se ka dugu jamana kuno atoka ko ba sala kana nyon so ko kono amode ni taraji no la dai ko shi ni jide de bora du mo ko juro jide batan fla akon jide batan fla kele mi mo batan fla ki minisi kele kono na fembe ji tala ya famia ha o me ko bena temesira na jini bena abuli sara ya famia don go be jamana yin kono bi abu do o mi ngala ko do bena fa sa aku ga do ke do modo o tele o e wini na mi ne ka jamana bena tajila e mu ngala o do o wajo no beka men kan do wo do kono o fana o na sera na o na ko na sera o de o la doni bi se ka fembe fan afima ke jema ke fimai don bi se hal arama de kuna ndika na kuna boye la sala domba ka make mo la sala domba ka de bisiga adama de nyima fili nya koroni akan foi tala ka ayel ma ma de juma mi ta la ra woni o ko re mais jen gon na isa mala ko la sala domba ka sia afamna murga ya fosa na flo dalmi ko mi balba mais ko net sera karama sera ko bayra mari tu ke mamu jo ti bai be ko ka avancer adabo le kam o na fa na wana antikristo mun mi wala mamu ko kuna ni jamana famo ka do wana ka ila fam bawso olu mo de ka ko lu mo ka esa mo ga sa o ti be wana yebi jamana kono wa fo ka o bano ko mo mi kalu sara la bara kalu sara na ko na fala de o se ka jabi bi ajabi kalo bi million na fala la de keri ala bi dawdo de yeli ibi yere so o mondu ko na so ibi ka barala o mo o kono business no kono de bi ka wafi mais ni ma baraka ta fam ya fam ya aha ni ma baraka ita fam what mo odi le bi kala lo bi fonction de lo buka sarata mais o buka so do milliard hal nu ya shwege ay shwani la so bere wo so Kaya milliard de l'inflation. Moi, l'inflation des personnes pour qu'un bel son format, il y a un format bel son pour qu'un mal envolé. Ah, je suis allé relâcher de belle. Ah, petit bel avec. Non, alors oui, n'a jamais le format. Ah, oui, il restera du gros. Si ça dire, n'a la pas.
parce que comme bɛɛ bɛ fɛn fila siri ye garizigɛ ni garizigɛ sɔrɔ nafolo sɔrɔla garizigɛ ɲɛna muso bɛ sɔrɔ fɛn dɔ la kɔfɛ k'i yɛrɛ kɛ cɛ olu bɛɛ bɛ na sɔrɔ kɔfɛ jire sisan e ye min fɔ sisan bɛɛ n'u man kan bɛɛ tɛ se k'o kɛ bɛɛ t'o domaine yɛrɛ fɔ o man kan bɛɛ bolo o dɔnniba yɛrɛ o explication de ye dɔnniba caman to ji la c'est que min ma réparateur n'i ko kɛ milliardaire ye kalo 3 i ko wuli dɛ ne Mali mobili bɛɛ ma taa d'a ma Mali moto bɛɛ ma taa d'a ma o ta man di mais jire ka cɛ bɔ kɔfɛ garizigɛ la cɛ bɛɛ ɲɛfɛ garizigɛ sira kan ma nafolo f'i ye n ko garizigɛ sira kan i ka dɔn taabolo la i bɛ se wa n'i y'a kɛ a bɛ kɛ wa n b'o dɔn fo ka tɛmɛ hakɛ kan k'a bɔ kɔfɛ ka na n'a ye ɲɛfɛ n b'o dɔn wa duuru la kosɛbɛ ka hadamaden min bi kɔfɛ don o don a b'a ka baara dɔn walima don o don a bɛ kɛmɛ de sɔrɔ e ta ye hali mɔgɔ min t'a ka baara dɔn ni ala deli jaabira tigi ma i bɛ t'i yɛrɛ dama seko t'a la e b'a fɔ ko i ta mori ninnu ye réseau ka minnu bɛ fɔ ko i ta baara ka ni i ka miliyɔn 50 di i bɛ taa d'u ma tuguni i seko tɛ o u bɛ ala tɔgɔ min baara o de don a n'a ko k'o fɛn ka dɔnniw de bɛ yen n'a dilanna k'a d'i ma i b'i sago kɛ i y'a faamuya o tɛ mori ye réseau in kan tiɲɛtigi b'o la nkalontigiw b'o la mais dɔnni mun b'o la a t'a permettre e k'o sɔsɔ dɛ hali n'u b'i ka wari di n'u ye fura wɛrɛ fɔ k'o bɛ yen i bɛna ta i y'a faamuya o dɔnni gundo de bɛ yen n'a dir'i ma ni i bɛ réparateur n'i bɛ kɛmɛ de sɔrɔ don o don i bɛna 1000 sɔrɔ diɲɛ don o don gɛrɛsɛgɛ dalilu la adamaden yɛrɛ dɛlɛli dalilu la ni nin min d'i ma ni dalilu ɲini b'o kɛ i y'a faamuya nin talen kɔfɛ i selen o kɛmɛ i sɔrɔ k'i nun kɔrɔ la sa a karamɔgɔ ne mago bɛ nin ko in na sisan o kɔnɔ ɲɛ bɛ fi i y'a faamuya nafolo dalilu wɛrɛw bɛ yen ne ye min fɔ min fana t'o ye nin kɔni y'a maa minnu ye maabaw ye minnu bɛ fɛ ka sanadaw kan n'i y'olu ye adamaden dayɛlɛlen dalilu wɛrɛw bɛ ne bolo min fana tɛ nin ye i y'a faamuya a n'a siraw n'a cogoyaw de don n'a bɛ a faamuna ne maa mɔgɔ bɛ imam jire la i bɛ jigin whatsapp kɔnɔ adama i bɛ numéro fɔ n'ala sɔnna ne ni jire kɔni karila ɲɔgɔn na n'a ye défi lancé n'ala sɔnna tile 21 nin kɔfɛ an tɛna o jaabi fɔ ɲɔgɔn na o jaabi bɛna jire y'a fɔ nafolo ɲininkali kɛra ko tiɲɛ a bɛ baara maa min a b'o fɔ garizigɛ fɛnɛ k'i bɔ kɔfɛ ka na ɲɛfɛ e n terikɛ ala ma bɛɛ da nafolotigiya kama o ye tiɲɛ mais garizigɛ i m'o ɲɛɲini n'i y'o ɲɛɲini i bɛ bɔ kɔfɛ i bɛna ɲɛfɛ mais c'est vrai ko e n'a ko baro kɛ nin ye adamaden nin ye awusubilahi mina shaitanir rajim gundo ye i bɛ sitanɛ gɛn ne yɛrɛ awusubilahi mina shaitanir rajim a ɲɛsi bɔlen a siɲɛ 70,000 sigiyɔrɔma 3 ani suratul fati gundo dɔ bɛ yen o b'a la kul huwallahu gundo dɔ bɛ yen o b'a la hafizan hakɛ min bɛ kuranɛ kɔnɔ o gundo b'a la adamaden min ni a dusukun salen don den b'i bolo wari b'i bolo mais den kun salen don a walawalalen tɛ maa joli ba sɔgɔma dusu a la ka dusukun ɲɛnamaya ni dalilu de b'a kɛ walima e ye den sɔrɔ diɲɛ laban in na maa si tɛ s'a den na den ka balo ka sa a k'i sutura a k'a yɛrɛ sutura ni dalilu de b'a kɛ n'a nasi tonn'a kama a bɛ sa a t'i ma a t'a yɛrɛ malo fili baati o ka ɲi i y'a faamuya nin ka ɲi maa bɛɛ bolo hali karamɔgɔ n y'a f'i ye karamɔgɔw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn salibo i b'a sɔrɔ i bɛ karamɔgɔ de ye an b'a ko ninnu caman kalama an ye dɔnya la fana i bɛ karamɔgɔ de ye ala m'a don ala kira m'a don mais a yɛrɛ bɛ taa ko dɔ b'a yɛrɛ la a bɛ taa sigi ka miiri a t'a dɔn a y'ale sɔrɔ cogo di a se t'a la dɔnni ninnu de b'a furakɛ awuzubilahi mina shaitanir rajim o gundo de don ismail azɔmu tɛ kuranɛ kɔnɔ min bɛ sɛnɛ faga ka bɔ adamaden la pewu min bɛ ale bɔ ni n'a gundo tigi ɲɔgɔn sɔrɔ n'i y'a 70,000 sigiyɔrɔma 3 lasigi ka sɔrɔ ka fana sɔrɔ fati gundo dɔw bɛ olu b'a la mɔgɔ min bɛ gundo min a bɛ dɔrɔgu ta a bɛ zuye min a tɛ fa muso a tɛ fa ala kota la cɛ yan fan fɛ wala i muso bɛ yen a bɛ nin ko ninnu na a caman bɛ yen fana min y'a yɛrɛ sago ye o de ka dɔgɔ nin bɛ adamaden yɛrɛ tiɲɛni de dilan adamaden tiɲɛbali a bɛ dilan i tɛ tiɲɛ fana n'i y'ale dalilu de ye dusukun bɛ ɲɛ a bɛ basigi wala mɔgɔ min ka limanaya ma se ka se limanaya tigiw ka limanaya kɛnfɛsen na ala ka se k'i kɛ limanaya se ye ni dalilu de b'a kɛ i y'a faamuya mais ni maa mɔgɔ b'a la i b'a sɔrɔ wa 30 i y'a faamuya ni ye nin dilanna an bɛ nin di mɔgɔ 70 ma n'o dafara an bɛ tila ka segin ka dɔ wɛrɛ dilan a tɛ fɛn tɛ k'a fɔ ko a tɛ ban dɛ hakɛ dɔw de b'a la an b'a jɔ a bɛna ala tɔgɔ bɛna gundo n'a cogoya de awuzubilahi mina shaitanir rajim ale sɛbɛn ye 70,000 sigiyɔrɔma 3 bɛɛ 100
ani 10,000 ɲɔgɔn ɲɛma fili wala 100,000 ni 10,000 a kan ka dɔ de ma a n'a gundo tɔw adamaden mana tiɲɛ cogo o cogo jɛnɛya o walima gulomi walima dɔrɔgu ta o walima e yɛrɛ tɛ limaniya tigi i ka limaniya ka ɲinɛw ka dusukun sanuya a b'a bɛɛ kɛ walima hali adamaden min bɛ yen i farikolo banaw wala sitanɛ banaw b'i la a bɛ nin bɛɛ furakɛ ka bɔ bana ale bɛ ko caman de kɛ tɛ tɛmɛ o kan ne ye kobaw ye ale la kosɛbɛ ne ye kobaw k'a la kosɛbɛ hali dɔnbagaw mɔgɔ bɛ na i ka ne bila ka na dɔrɔn ka na a nɔfɛ i k'a kɛ i bɛna jaabi fɔ a faamuna i y'a faamuya a faamuna ni kɔni a bɛ bila mina sikana arama an b'a fɔ bɛɛ kan ka ɲini bɛɛ kan ka ɲini maa caman bɛ yen nafolo b'a kun nafolo tɛ ka basi a bɛ tulon kɛ kojugu a bɛ nin bɛɛ dɔ fɛnɛ bɛ yen a bɛ jɔlɔ min nafolo min tɛ ka k'a la a man d'a ye dɔw bɛ yen juguman ka d'a ye wagati bɛɛ a b'o a t'a sɔrɔ wari bɛ ka taa walima i ka so kɔnɔ so b'i bolo dɛsɛlen k'a jɔsi tɛ na mɔgɔw ka sababuya la n'i y'a ta a ɲɛ bɛ f'i ye i b'a kɛ ten nin ka ɲi bɛɛ bolo nin ka ɲi bɛɛ bolo an bɛ se k'a fɔ nasi bɛ maa jɔ hakilila la sabu fɛn fɛn b'i jogo ɲɛ k'i bɔ ko kɔrɔ ani se ka expliquer fo min y'a ta n'i y'a ɲɛ i b'a ɲɛfɔ n'i y'a di i den fitinin ma ka sɔrɔ hali foyi t'a la a karamɔgɔkɛ i t'a ye hali malangoloya la tɛ tɛmɛ o kan yɛrɛ mun bɛ kangari kelen min di ka na n da yɛrɛ ma tɛna taa ye tile an bɛ maa fɔ maa non m'a utilisé siga foyi t'a la m'a utilisé voilà an tɛ maa lankolon an tɛna kɛ maa lankolon fo ka dugukolo meleke siga t'a la jiri k'a nɛgɛjuru sira bɛ aw bolo halisa k'a yira aw la k'a fɔ an bɛ baro min kɔnɔ Sefula Media ka fara Adama Tarawele kan an bɛ Kabala TV kan ni tuma kɔnɔ walasa aw bɛ diɲɛ jamana o jamana na k'a yira aw la ani karamɔgɔ Hamidu Jire de bɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a fɔ min ma k'a bonya k'a jɛɲɛ k'a sama k'a ta yen k'a tɔ meleke k'a da yen a ka nɛgɛjuru sira 00223 78 56 17 00 n bɛ segin a kan 00223 78 56 17 00 a bɛ sɔrɔ plateforme ninnu bɛɛ lajɛlen sanfɛ Usain Jire filɛ ka ɲɛfɔli kɛ nin min na a bɛ bɛn 1 million ani 10,000 waa 100,000 ni 10,000 waa 100 hɔɔ a tɛ miliyɔn bɔ a tɛ miliyɔn bɔ jate la donc waa 70 a y'a ka jɛ saba miliyɔn 1 waa 70 sigiyɔrɔma wolonfila Jire gangan gosi dɛ an ma tila sisan sisan Ivoirien dɔ ye capture kɛ k'a ci Jire ko b'i bolo dɛ ani ala an sɔnna ma tila sisan sisan a ma n da ɲɛ banna Ivoirien dɔ ye capture kɛ k'a ci ok bɛɛ bɛ k'i ma kɔnɔ ayiwa mɔgɔ bɛ jaabi kɔnɔ na Jire baara b'i bolo Ivoirien caman ye Jire jɛɲɔgɔnw ye a taara koro wɛrɛ a ye ko caman kɛ donc an bɛ Jire an bɛ ɲininkali kuncɛ ni fɛn min ye kuma la teliya la o de ye ka koko fura kura dɔ ko i ye koko fura dɔ bila sen kan o ko bɛ cogo sisan kɔmi émission jɛra an bɛ se k'ale kɛ émission kura ale koko fura in nafa ka bon Basi. n tɛ fɛ a tɛ ko nin kuma a tɛ ko nin kuma ye basi t'a la koko kama an namaraya fura min bɛ a wuli ka bɔ namaraya la koko furaw ni koko furaw ye o ɲɔgɔn t'a la basi wɛrɛ i y'a faamuya an b'a bila émission wɛrɛ hali n'an b'a dɔrɔn ta ni nin fɛn in aw suguya sanse in dun ye a nafa ka bon a walali ka surun ni émission in kɔnɔna na émission wɛrɛ an b'a fɔ n'ala sɔnna nataw la an b'a la basi t'a la a diyara n ye ka Sefula fo lamɛnnikɛbaa ni lajɛlikɛbaa bɛɛ lajɛlen fo ala k'an tulo magɛ jamana ala k'an basigi ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ala k'a minɛ siga t'a la layidu don k'a dafa anw ni aw cɛ an y'o de fɔ cɛsiri wulikajɔ o de ye anw fɛnɛ ka baara ye n delila k'a fɔ dɔ ye bamanankan na ko ni maa min ka baara kɛra fugulan tɔmɔ ka feere n'i ye dɔ ta jɛngɛnen ye n'a tile ba yala la o fɛ sabu a n'a k'i ɲɛna ko fɛnɛ ta bɛ bolo ka wula fɛ n'a dɔw y'a tile a bɛ digi la dɛ o de la an mako bɛ dɔnni tiɲɛ anw tɛ sariya an tɛ sariya dɛ n'i ko dɔnni tiɲɛ a fɔli da la a ka di koyi